Au bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne crédit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima aw pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔne bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant
fɔɔ ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun be kɔnplɛksi mamadu kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔsɛbɛ kalanso in na dɔ be bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛw daminɛna kabi sɛptamuru kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire mamadu kamara dagalen filɛ banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an bɛ burukinakaw fɛ yen a ka kan an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ an k'u fo k'u waleɲuman dɔn burukina maa ɲɛmaw burukina denmisɛnninw burukina VDB mɔgɔw ka taa se Moro Naba n'a ka so kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɛɛ lajɛlen fo an jatigi minnu bɛ yan n'o ye kunnafonidilaw ye k'olu fana fo
Wala ye bi sɔgɔmada in na bi ye tarata ye min ye septembre kalo ale tile 30 ye bi ye san 2025 ka bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fana. An y'a fɔ an ɲɛna cogo min na min ye Burukina ye an b'ale de kɔnɔ nka ni Ala sɔnna a ma bi sɔgɔmada in na jamanakuntigi Niger jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ale kan ka na tile 1 baara la Mali kɔnɔ bi tilegan in na ni bi tile kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma baara mana kɛ cogo o cogo fɛn o fɛn mana bɔ a la an na o fana se aw tulo ma. An kun y'a fɔ aw ɲɛna kunun n ko min ye Burukina jamanakuntigi ye n'ale bɔra ka laseli kɛ. Laseli min ye capitaine Ibrahim Traoré ye a ka laseli bɛ tali kɛ a ka fanga tali n'o san 3 ye nin ye. Sabula bi min ye septembre kalo tile 30 ye o bɛ Ibrahim Traoré kɛ san 3 ye fanga la. N'i ye a jateminɛ septembre kalo tile 30 san 2022 o de kɛra a nali ye fanga la. O hukumu kɔnɔna na sa kabini nin kalo in tile 18 ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye u ye baro sigi kɛ. Baro sigi min senfɛ sa u kɔni ye kunnafonidila caman wele. An yɛrɛ ka Africa Plus ɲɛma n'o ye Seku Tangara ye n'ale bɛ kunnafonidi ko kunna Africa Plus ale tun bɛ a la. A tɔw tun ye Burukina yɛrɛ kunnafonidilaw ye ani Vox Africa o ɲɛmaaba o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Baabu ninnu sa an bɛ se k'a fɔ o taara n'a ye taabolo 5 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa lakanako ale ni jamana wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ ko politiki ko ani jamanadenw ka ko sɔrɔ ni yiriwali jamanaw cɛ siranyɛrɛbɔ taama ani IES ani diɲɛ bankun ka bi waleya minnu bɛ ka kɛ baara minnu ye tali kɛ o la min ye maa fɔlɔ minnu ye ɲininkali kɛ sa o y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Burukina farancɛla fanga ye ni olu bɛ Burukina fanga ye ni olu b'a kɔniya kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko lakanako ta nasira fɛ Ibirimu ale tun y'a yira a ka fanga ta waati ko n'u ye fanga ta yɔrɔ min na ko min ye lakana kɔni ye k'a bɛ kalo 3 di ko maaw na ɲinɛ o kɔ. Maaw y'a ɲininka kunnafonidilaw fɔlɔ min y'a ɲininka sa ko président nin y'a san 3 ye aw kɔni ye fanga ta a lakana ko a bɛ cogo di a ko fɔlɔ ko kunnafonidila fɛn fɛn nana kɛnɛ kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u selila kɛnɛ kan ka na ale ɲininka bi o diyara ye kosɛbɛ ko u bɛ fanga ta waati min ale tun y'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan laɲiniba minnu bɛ jamana kɔnɔna na ka se ka olu lasigi sen kan nka olu yɛrɛ nana ye k'a fɔ jɔn ko ala u bɛ baara ta tuma min na o tun ka laɲini ye min ye o sabatili bɛ gɛlɛya fadenya jugu o taara ka ɲɛsin u kan kabini u nana fanga la k'a to baara u kan ka se ka kɛ cogo min na teliya la u ma se ka o sɔrɔ min ye maa caman ye o sera u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye fanga mara cogo min filɛ nin y'u bolo u ka o bolo kan min ye ka kɛlɛ kɛli ye k'u k'o jɔ u tora o kuma minnu na o kuma ɲɔgɔnya minnu na jamana wɛrɛ maaw fana nana fana ka na u ɲininka sa k'a f'u ɲɛna u bɛ fɛ ka baara minnu kɛ nin ye o t'olu fɛla ye kumaw kɔni guwanna kosɛbɛ u ni lasigidenw caman ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Burukina ka lakanako ye nka olu y'a ye k'a fɔ n'u ma kɛlɛ kɛ u ka jamana tɛ se ka lafiya u ka jamana tɛ se ka sigi kɔ a tɛ se ka lafiya i n'a fɔ olu yɛrɛ min ye sɔrɔdasi olu bɛ ka min laɲini o la sa a ko min ye baara min bɛ yen ni o kɔni kun ka kan n'olu kan ka o sigi sen kan kosɛbɛ o baara olu ma salaya o la don kelen da kelen o de ye ka wolomasiri tabaw k'olu labɛn ka baara di olu ma baara min b'a to olu yɛrɛ fana bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi ani ka minɛnw k'olu ɲini ka di u ma teliya la yaasa laɲini n'o ye jamanadenw ka laɲini o bɛ se ka lateliya cogo min na a ko nka ko tiɲɛna ale yɛrɛ nana sɔrɔ wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ dabolo min na o fana kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya filanan yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o ye k'a fɔ min ye marifa yɛrɛ tun tɛ yen Burukina bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kalashnikɔfu o ba 100 o de tun bɛ yen k'a sɔrɔ mugu yɛrɛ min bɛ yen n'o ye marifa kisɛ yɛrɛ min kan ka di mɔgɔw ma o fana tun tɛ yen ko nin de la fo labɛn tun ka kɛ pankurun tun ka ɲini fɛɛrɛw ka sigi sen kan yaasa min ye olu tun b'a fɛ ka baara min kɛ kalo 3 kɔnɔna na a ka se ka ɲɛnabɔ nka u nana sɔrɔ degun bɛ yen dɔw y'a ɲininka fana k'a y'a ka fɛɛrɛ fɔ n'o ye jamana lakanani ka militɛriw sigi sen kan san 3 bi k'a bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna ka kɛ ni o ye a ko tiɲɛ don olu nana u ye baara in ye u tun b'a fɛ ka taa n'a ye sira minnu fɛ danayabaliyaw nana ye min ye jamanadenw ye olu fana kun surugulen don ka ɲɛsin olu ma nka o y'a to sa baara yɛrɛ ka se ka danaya ɲini fɔlɔ o min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen u y'o danaya ɲinini kɛ
yaasa ka se ka wolomasiri tabaw k'olu bila ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani maa minnu bɛ yan u fɛ yan sa o y'a to u ma se ka baara kɛ nka yɛlɛma ni taalen ɲɛfɛ baaraw la olu yɛrɛ y'a ye fiyewu k'a fɔ ko f'u ka minɛnw san minɛn bɛ san cogo di jamana kan ka labɛn jamana kan ka sigi sen kelen kan jamana kan k'a ka sɔrɔw ɲini yaasa sa wolomasiri tabaw fana ka baara ka se ka ɲɛ u ye kalanso sigi wolomasiri tabaw tɔgɔ la u yɛrɛ bɛ kalan min kɛ yan ko nɔn tɛ ko ni mɔgɔ mɔgɔ nana ka n'i ka mɔgɔ kalan a bɛ min don a kunkolo la o tɛ foyi ɲɛ i ye sabula ale b'a taw de don i ka mɔgɔw kunkolo la o baaraw tɛ se ka ɲɛ diɲɛ seleke naani maa minnu fana tun bɛ wolomasiri tabaw ka ko la sa ko u y'a lajɛ ka se ka olu fana bɔ yen dɔ fana y'a ɲininka bi ko yalama ko min ye banbanci wɛrɛ juguya wale kɛbaaw ka ko ye ko o ko in na ko yalama ko sigasigana b'a la wa a ko sigasiga ani ka baara kɛ ka ɲɛ k'olu tɛ taa ɲɛfɛ olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ ka se ka se sɔrɔ a la ka se ka marifa kɛ ka baara kɛ ka se ka n'i y'o ni siran ni jɔrɔ jɔ i tɛ se ka taa yɔrɔ si wa burukina fasodenw ni burukina sɔrɔsiw kɛlen don ka wulikajɔ ni baara min boloda bi o ye cɛsiri ni timinandiya ye su ni tile ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan n'u ka minɛnw kan yaasa armée yɛrɛ bɛ kan ka baara minnu kɛ u bɛ se ka sigi sen kan tuguni u y'a ɲininka fana ko walima ko bi bi in na ko kɛlɛ min filɛ senna nin k'a ko bɛna kɛ cogo di a ko sigana kɔni tɛ ale la fiyewu tiɲɛ don maaw bɛ ka bɛnbɛnbɛnw kɛ tiɲɛ don maaw bɛ ka janfanw kɛ nka min ye burukina ye olu kɔni bɛna kɛlɛ in kɛ fo ka se a dan na wa u bɛ se sɔrɔ fana a ko gɔmɛlɛfin u k'a to a k'o to dibi la ko gɔmɛlɛfin ka a ɲɛda bɛna na ye sɔɔni ko bɛɛ bɛna a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min ye gɔmɛlɛfin ye n'o bɛ ka i sen bila u ɲɛ a y'a yira sira fana k'a fɔ ko min ye nansarala jamanaw ye u caman kun sera ale ma k'a fɔ a ye sa k'u bɛna u dɛmɛ kɛlɛ in na ko nka k'u kana terorisiw kɛlɛ ale ko k'o fila ti ɲɛ dɛ anw kana terorisiw kɛlɛ an k'an ka jamana lakana an ka jamanadenw ka lafiya an ka se ka baara kɛ k'o tɛ ɲɛ o de la sa sɔrɔsiw komi olu ti labɔli kɛ fadenya ni siran fan fɛ sa u yɛrɛ y'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko VDP n'o ye maaw ye minnu kɛlen don k'u ŋaniya sigi u ka jamana lakanani hukumu kɔnɔna na u ye bolodiɲɔgɔnma kɛ n'olu ye k'olu fana labɛn ka fara min ye wolomasiri tabaw kan bi u ka miirinaba ye min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min filɛ senna nin ye burukina kɔni a tɛna segin a kɔ a tɛna ɲinɛ a tɛ jin kɔ wa ni ala sɔnna a ma burukinakaw bɛ ka laɲini minnu kɛ fana lakanako ta na sira la a na o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u y'a ɲininka sa ko jamanaw cɛ siran wale ko baaraw la dun a ko ale ma jɔrɔ a ma siran bi u bɛ AES min na sen ni bolo ni kunkolo yira a la maaw sigilen don ka mun kɔnɔ yiriwali ko ta na sira la o fana bɛ n'ale min ye AES ye min don bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Ibirimu ko su ani tile maaw de b'u ɲini k'u bɛna kalan k'u fɛ ko wa ko maaw tɛ min kalama fana wolomasiri tabaw ka gun kan bi ni ye jamana caman ye olu bɛ ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamanaw ɲɛmɔgɔw ka kuntilenna n'olu ka kuntilennaw tɛ kelen ye kapitɛni y'a yira sira k'a fɔ kɔni k'o bɛɛ n'a ta ko min ye maaw ye maaw bɛ k'olu denmisɛnnin minɛ maaw tɛ k'olu jate nka olu bɛ baara min na u ka bɔ o kɔnɔ u k'a lajɛ tiɲɛ min bɛ yen bi n'o ye wolomasiri tabaw bɛ ka baara minnu kɛ bi u k'olu lajɛ olu sigicogo sen kan n'o baara kɛcogo k'ale tɛ ka sukaro k'a yɛrɛ kun dɛ ko nka ko baara min bɛ senna bi ani kununko ko jamanadenw k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ tiɲɛ dɔ kɛmɛ kɛmɛ sarada burukina fan min bɛ bolola bi o ye 30 ye wa ni ala sɔnna ma olu na wuli ka jɔ kɛ AES yɛrɛ a n'a dɛmɛbaw k'u b'o baara de la su ani tile o de la minnu bɛ ka AES filɛ fɛn wɛrɛ ye jɛkulu min don o kuntilennaw ye kelen ye ɲininkali la k'a fɔ ko kɔsa in na min ye Niger jamana ye ale yera CEDEAO wolomasiri tabaw ka lajɛ dɔ la a ko AES tɛ jɛkulu ye jɛkulu min n'a fɔra ko ɲɛ kuntilenna kelen de bɛ a la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw jamanaw bɛ se k'o kɛ ka kɛ n'u ka kuntilennaw ye nka o tɛ foyi bɔ baara kɛcogo la sabula u ye sariya min sigi AES kɔnɔ o b'a to o baaraw ka se ka kɛ ni Niger taara Abuja wolomasiri tabaw ka baara la o ye Niger ka ko faamuya cogo ye maa si tɛ se ka Niger bali o la sabula AES jamanaw to sɛbɛnw to o kɔ a ko fana ko min ye baara kɔni kɛcogo ye sigana bɛ maa minnu na jɔrɔna bɛ maa minnu na minnu bɛ k'a miiri k'a fɔ ko olu bɛna fɛn wɛrɛw sigi sen kan mun tɛ taaɲɛ ye u k'o b'u kun na sɔrɔko ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛna a ye o la sa dɔ y'a ɲininka ko président min ye septembre kalo tile 30 san 2022 septembre kalo tile 30 san 2025 san 3 filɛ nin ye fanga la nin ye ni maa min y'i ɲininka sa k'i ka kimɛli kɛ bi bi na a b'a fɔ ma ko révolution progressiste populaire k'i bɛ mun fɔ mɔgɔw ye a ko ale bɛ min fɔ k'olu ye jamana ta waati min o y'a sɔrɔ jamana bɛ degunba de kɔnɔna la lakanako ta na sira fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ wa politiki ko fana o kun kɛlen don ka jamana in siri a sen sabara kɔnɔ a ko k'olu ye yɛlɛma minnu boloda bi u bɛ ka baara minnu kɛ bi olu bɛ ka na dɔɔni dɔɔni k'o la sa ko kuntilenna ko min bɛ yen ni maaw kan ka baara kɛ n'o ye ka sigi sen kan
ka kɛ ni révolution baaraw ye ko olu kɔni bɛ sen na ko wa ko ale m'a fɔ a kun fɛ ko révolution dɛ bɛnkan don bɛnkan min ni jamanadenw ka kuntilenna don ni a kɔni tɛ bɛn maa min ma o bɛ se k'i sen bɔ a la nka min ye Burkina Faso ye bi bi in na a ka kuntilennaw ni a ka bɔra kɛcogo ye o ye a ko n'i ye olu ka baara ta k'a lajɛ olu nana sɔrɔ baara min bɛ ka kɛ kɔrɔlen politiki tun bɛ ka baara kɛ cogo min na kɔrɔlen ale de ye yɛlɛma minnu don a la bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la k'a bɛ Ala fo ka Ala barikada sabula Burukinakaw y'a faamuya k'a fɔ ko fo yɛlɛma ka don baara kɛcogo la min ye mara kɛcogo ye sɔrɔ kɛcogo jago kɛcogo ko maa maa n'i y'i sigi k'a fɔ ko k'i ka jago bɛɛ lajɛlen to kɛnyɛrɛyew bolo ko jamanadenw ka nafa sɔrɔ ka gɛlɛn o la o yɛlɛma minnu bɛ sen na olu na o kɛ ni fɛɛrɛ ni dabali ye kɛnyɛrɛyetigi minnu mana faamu olu na baara kɛ sabula olu nakun ye min ye o ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na a ko ale yɛrɛ bɛ to ka kuma dɔ fɔ kuma caman k'o de ye k'a fɔ sa k'olu nana sɔrɔ jamana in kɔni bɛ komi jurukisɛ ɲaaminen ɲɔgɔn na ko n'i ye dɔ foni i bɛ taa bɔ dɔ wɛrɛ kan min ka jugu n'o ye k'o la sa k'i bɛ kɛ maa ye maa min timina ka di maa min sɔmin ka jan maa min bɛ ko jateminɛ yɔrɔ jan ko nka bi k'a bɛ se k'a fɔ ko Ala ni cɛ ani baraji ko sabula ko olu ye fɛn caman sigi sen kan o na waati ni sisan cɛ k'a dɔw bɛ ka kɛ jamanadenw ma wasa ye a ko sa ko n'i ye ko ta k'u lajɛ bi k'u sanga kɔrɔlen na ko n'o y'a sɔrɔ maa min kɔni tun tɛ kow kɔnɔna na ko n'o tɛ ko min ye révolution ye a baara minnu bɛ ka kɛ ko kɔnɔdimi tɛ ko ɲɛdimi don maa caman ɲɛ b'a la bi olu bɛ ka min sigi a ko a bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna o k'o faamuya o ye k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu b'u bolo ale tɛna o bɛɛ lajɛlen danganamaya ni kunnafoni kɛnɛ kan yan koyi n'i y'i ka gundo bɔ fɔ k'i taa yɔrɔ k'o bɛ gɛlɛya wa i ka waleya olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka min bɛ ka kɛ bi maaw na a ye dɔɔni dɔɔni don nataw ni tile nataw la a ko o de la sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la bi k'a fɔ mara taacogo kɔni falenna dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛcogo ko o falenna min ye misali ye a b'o di bi sabula bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Burukina yan maa dɔw tun bɛ olu kun kɛlen don k'u bila bɛɛ lajɛlen sanfɛ sabula k'a fɔ dɔrɔn ko olu ye parti politiki ɲɛmaaw ye olu ka tɔndenw olu bɛ yen ko n'i tun ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ diyagoya don sa e kɔni hakili kɔni bɛ to i yɛrɛ ka bɛndiya ni i ka farifoni ni i ka yɛrɛdiya la k'o la sa ko min ye o y'a sɔrɔ waati kelen cɛ ni muso ni denmisɛnw bɛ ka sa jita siraw la kɔ siraw la min ye ba siraw ni jitɔn siraw bɛɛ lajɛlen na k'o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la dɔw ka bila jamana kunna olu k'u diya jamana nafolo la olu ka jamanaden tɔw to degun kɔnɔna na k'o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen kuntilenna min yɛrɛ bɛ yen n'olu y'o don jamanadenw na o ye bɛn ni kelenya jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ko wa ko n'i ye misali ta k'a lajɛ bi ko maa minnu bɛ yen ko n'olu bɛ taa ji ta ni jiko degun bɛ olu la ko minnu bilalen n'olu kunna olu bɛ ka ji wari bɛɛ lajɛlen du Bamako dɔw bɛ yen olu tɛ tilelafana sɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ surafana sɔrɔ o waati kelen dɔw bɛ ka dumuniba cɛ ka bila u ka ɲamanminɛnw kɔnɔna na dugubaw kɔnɔna na k'o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la olu ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye yɛlɛma ka se ka don o de la sa sɛnɛko ta na sira fɛ ale ye fɛɛrɛ sigi sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'olu ka ca kosɛbɛ olu ka sɔrɔw bɛ se ka d'u ma cogo di ka baara kɛ ni a ye ko sabula ko waati jan kɛra k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kun kɛlen don bolokɔfɛ ko ye dugukolo b'u bolo ko dugukolo ninnu ka ɲi kosɛbɛ foyi tɛ dugukolo la nka min ye sɛnɛ wari bɛɛ lajɛlen tun bɛ d'u magobatigiw ni senkolaw fɛ a tun tɛ s'u ma olu nana k'o de yɛlɛma ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na malo min filɛ nin ye ni balo min filɛ bolo nin n'u bɛ k'a feere u b'u ka da dumuni bɔ a la a tɔ u kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye société dɔ ye o bɛ o minɛn o balo tɔ san ka bila yen ko waati min ka gɛlɛya mana kɛ u na o balo bɔ k'olu feere sɔngɔ la sɔngɔ min jamanadenw bɛ se k'a san o la k'olu ka fɛɛrɛ ye o de ye sɛnɛ tubabukan fɔ ba sɛnɛ kuma caman ba sɛnɛ nɔgɔ tayɔrɔ caman ba k'a n'a misɛnmisɛnnin k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛnɛkɛla ka se ka nafa sɔrɔ sabula angɛrɛ min ye sɛnɛminɛnw ye n'a tɛ se sɛnɛkɛla ma a waati la n'a kuma dɔɔrɔ n'a bɔyɔrɔ cayara o ye dunkojuguya ni yuruguyurugu ɲɛlen sabula dɔw fana bɛ balo o la bi ko fɔ olu ka dabila u ka jamana kɔnɔ a ko ni i bɔra sɛnɛko la k'i kana politiki ni musaka ko ta ko ka o fana lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko jamana musaka caman de tun bɛ taa jiwoyo fɛ nka a bɛ taa maa minnu jufa kɔnɔ olu ka sira foyi tɛ jamanadenw ka siniɲɛsigi la a ko a bɛ misali di ko min ye kuranko ye ko n'i y'o ta k'o lajɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ ko o tun bɛ ka kɛ cogo di min ye tajiko ye u ka jamana kɔnɔ k'o tun bɛ ka kɛ cogo di bi ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko a ko bɛ ka na dɔɔni dɔɔni i bɛ ko a ka kuma kɔnɔna na ko min ye namara ni yuruguyurugu ye o tɛ se ka ɲɛ tiɲɛ don waati caman maaw bɛ n'u bolo nɛgɛnnu ɲɛkili ɲɛsin maa dɔw ma k'a fɔ sa ko nin karisa in k'a tun bɛ fanga kɔrɔ la olu ko ko o tɛ olu ka baara ye a tun bɛ fanga kɔrɔ la bi n'a ye faamuya kɛ ka baara kɛ a na to a jɔyɔrɔ la minnu bɛ n'olu t'a fɛ ka falen i bɛ gɛn ka bɔ yen wa i bɛ ɲangi fana o y'olu taabolo ye nin waati in na
a ko fana ko min ye burukina farancɛla fanga ye maa ta tɛ jamanadenw ta don fɛɛrɛ mun sigilen don sen kan jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na olu de bɛ ka kɛ ko fɔlɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka wari bɛ bɔ min ko ale bɛ fɛ k'a dɔn bi n'o y'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔn banki dɔ yɔrɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ n'o o bɛ musaka juru don mɔgɔ la k'i ka taa marifa san ko ale mago bɛ o banki la k'o tɛ yen k'o la sa ko wari minnu bɛ ka don minɛnw na bi a wari bɛɛ bɛ ka bɔ burukina kɔnɔna na miliyari n'a waribaw ko wa fana ko burukinakaw u bɛ ka cɛsiri min kɛ u kana jɔ o la siniɲɛsigi ye o de ye a ko jamana tun tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ka maa dɔw to politikiko la Blaise ka san 27 ale ni min yɔrɔ Christian Marc Kabore ka san wagati ninnu kɔnɔna na ko mun bɛ kɛ tajiko la ko bɛɛ lajɛlen y'a ye taji feereba ni taji sanba ni taji ko baarakɛbaw bɛɛ lajɛlen dugukolo bɛ minɛn kelen na o dunko jugu n'o yuruguyurugu o tun t'a to taji ka se ka sɔrɔ min ye kapitɛni Ibrahim ye a ko jamana tun bɛ musaka min di yaasa taji ka na Burukina kɔnɔna na a bɛɛ bɛ dun ka ban wa taji sɔngɔ tɛ jigin bi ko a bɛ cogo di ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko saniya donna ye ko wa k'a fɔ fana ko n ye parti politique maa ye n bɛ jɔyɔrɔ ɲini n bɛ nin kɛ k'olu tɛ fɛn fɔ maa ye dɛ i jogo ani i kɛcogo o de la olu ni bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ɲininkali k'a la sa ko yɛlɛmaba minnu filɛ nin n'olu bɛ ka sigi sen kan nin ye mun bɛna n'a sinsin a ko sinsinni tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kalan ye bi ale kɔni nana ale ko ko révolution o de la sa kalanko a y'o falen denmisɛnnin minnu bɛ yen kɔni n'olu bɛ kalanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u ka jamana kɔnɔna na u y'a lajɛ sa denmisɛnnin fitininw ko min ye Tuma Sankara bɛ bi waati min denmisɛnnin mara yɔrɔ minnu tun bɛ ani kalan yɔrɔ minnu tun bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen cira k'a di kɛnyɛrɛye tigilamaw ma Blaise ka fanga kɔnɔna na ko kɛnyɛrɛye tigilamaw u ye yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma hakilina bɛ se ka jamana jɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'o tɛ yen bi Burukina kɔnɔna na sa maaw kɔni denmisɛnninw u bɛ olu ta tile 45 i bɛ taa kɛnɛ ka kɛnɛ min sa i bɛ taa maanifinya baaraw kɛ yen don dɔw la e bɛ tilelafana sɔrɔ don dɔw la i tɛ tilelafana sɔrɔ tuma dɔw la dumuni kelen bɛ d'i ma n'o y'a sɔrɔ e kun delilen don matilala dali ni climatiseur kɔrɔ la sa o banna ko o kelen u bɛna n'o kɛ denmisɛnninw na minnu bɛna na baki ni brevew sɔrɔ yaasa u k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna na dɔw bɛ yen olu tɛ dumuni sɔrɔ don dɔw la a ko ale yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ kɛ tile 45 ye jama nana caya u y'a kɛ tile 30 ye ko nka ko ni ala sɔnna a ma k'a bɛna segin tile 45 la maa kɔni bɛ yen sa ko n'o kɔni ye sifinw ye olu na labɛn ka kɛ Burukina siniɲɛsigi ye ko siniɲɛsigi ye kalan ye kalan tacogo ɲuman ani kalan kɛcogo ɲuman kalankɛla minnu tun b'o fɛ yen kalan kɛcogo minnu tun bɛ yen o n'a yɛlɛma sabula baara de bɛ maa minnu nɔfɛ wa min ye sifinw ye n'olu lamɔra ka ɲɛ Ibirimu ko olu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ɲuman ye ko n'o tɛ ko maakɔrɔ minnu bɛ yen olu n'u ta sa ni minnu kɔni bɛna na baki kɛ walima ni ye brevet kɛ nka denmisɛnnin minnu kɔni bɛ denmisɛnninyaw la bi na kalan kɛcogo u y'a yɛlɛma yaasa siniɲɛsigi a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Burukina ale fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲininkali fana kɛra a la sa ko politiki ko ta nasira fɛ a ko politiki ni révolution tɛ taa nka min ye politiki maa ye n'i b'a fɛ ka révolution baara kɛ i bɛ na aw bɛ jɛ ka baara kɛ nka ni k'i tɛ falen olu ni tɛ ɲɛ bi aw tɛ ɲɛ sini i bɛ t'i ka sira fɛ olu bɛ continuer wa ni maa fana bɛ yen k'i bolo bɛ baara la bi olu fɛ yen k'a fɔ k'e de bɛna na i sigi k'a fɔ k'i bɛ politiki baara kɔrɔ kɛ i bɛ ɲangi wa i bɛ minɛ fana ka bila kaso la min ye diɲɛ seleke naani ko ta na sira fɛ ani cɛncɛnfo ka jamanaw a yirala sa ko san 2 sɔrɔla o ko la a ko o ye tiɲɛ ye san 2 sɔrɔla AES ka kɛnɛ kosɛbɛ AES bɛ baara la wa min ye fɛɛrɛbaw bɛ ka sigi agence bɛna na sigi banque bɛna na sigi a ko sasa min ye ɲininkali kɛra la k'a fɔ ko bi k'a yira k'a fɔ ko UEMOA ka lajɛ dɔ senfɛ ko u kun y'u gɛn k'u bolo bɔ baara la a ko o ko in olu yɛrɛ ye o ye nka ni ala sɔnna a ma fɛɛrɛw bɛ senna fana min ye AES jamanaw ye u b'u labɛn u bɛna bɔ UEMOA fana na ala tɛna na mɛn AES ka baara kɛcogo ni AES ka kuntilennaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen kan ka se ka baara kɛ yaasa maaw ka se k'a faamuya cogo min na min ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye a ko fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn sigilen don Burukina kɔnɔ bi yiriwali ni baara fɛn fɛn sigilen don Burukina kɔnɔ bi a bɛɛ sinsin b'a na kɔkɔrɔdɔba ye Burukinakaw ye n'olu sɔnna fɛn o fɛn ma o de bɛ kɛ wa o de bɛ to sen na a ko fana b'a ɲini Burukinakaw fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija waati gɛlɛyaw ni fadenyaw kɔni bɛ sen na min ye u lamini jamanaw caman bɛ yen bi ko olu kɛlen don k'u sɛgɛn ko nka ko ni ala sɔnna a ma fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ko fadenya tɛ ban sabula maaw ka kuntilennaw tɛ kelen ye jamana dɔw bɛ yen olu ɲɛmaaw tɛ se fiyewu cogo si la k'u yɛrɛ bɔ nanzaraw bolo n'u kɛra sigiɲɔgɔn ye olu de b'u labɛn olu de bɛ kɛlɛkɛminɛnw ɲini olu de bɛ cɛsiri kɛ k'u ka dugudenw labɛn yaasa siniɲɛsigi o bɛ se ka kɛ u ye cogo min yanni hakilina ɲuman ka don o jamana ɲɛmaaw la olu ka se ka baara kɛ nin ye kapitɛni Ibe ale ka kuma la kumaba ye fala ye an sera ka mun sɔrɔ ka bɔ u ka kunnafonidiyɔrɔ la wa min ye Ibe ye a ko min man di ale ye o ye ŋunanfagiya ye n'i bɛ ko la i ka k'a la n'i t'a la i kana k'a la
kunnafonidilaw an yɛrɛ tɔgɔla kuma fara a kɛnɛ kan a ko k'a na waati ani kunnafonidilaw kun ti bɛn nka bi ko kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu ale tɛ min fɛ o de ye nanzara jamanaw kunnafonidilaw bɛ mun fɔ furancɛla fanga ninnu ma yan kunnafonidilaw ka segin o kelen kan kunnafonidilaw kan k'a dɔn k'a fɔ faso de bɛ u la bɔyɔrɔ de bɛ u la u ka baara kɛ n'o ye ko n'o bɔra la foyi tɛ yen bi min bɛ se ka u kari ɲɔgɔn na wa k'a b'a ɲini u fɛ k'u ka baara kɛ tilennenya ani laadiriya ale kɔnɔna na fala in y'a f'i ɲɛna n ko bi n ko ni ala sɔnna a ma min ye Niger jamanakuntigi ye ale bɛ cu Bamakɔ kɔnɔna na n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye tile kelen baara don général d'armée Asimi o b'a kun min ye pankurutigi kɛnɛ na n'o bɔra yen sa baara tɔ olu t'a kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ ka communiqué kɛ Abdramane Tchani a bɛ segin bi ka taa Niger ni ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana b'o la sini an na o di maaw ma kibaruyaw la Wolomasiri Tabaw ka ko ta na sira fɛ min ye armée ale wuli ka jɔ kɛ Tunbutukaw fɛ yen drone kamikaze fila u y'o dasi ka t'o bɔ k'o bin min ye Wolomasiri Tabaw ye sa o y'a yira sa k'a fɔ ko su ni tile wulikajɔ ni cɛsiri ni min ma fara a kan foyi tɛ bɔ a la Mali Wolomasiri Tabaw fan fɛ baro kɛlɛtigiw sa ko k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ani baara ale kɛcogo ɲuman na polisilakaw fɛ yen a bɛ fɔ ma sa ko Bereme d'arme numéro 1 o kɔni ɲɔgɔndanw kɛra sibiri tɛmɛnen ko yɛrɛ kurumukandi kɛnɛ ka sa polisi directeur ba n'o ye inspecteur général de contrôleur général de police Yusu Kone ale tun bɛ a kɛnɛ kan nin kalo tile 22 ale taara sa sɛbɛn fɔlɔ k'olu di min ye brevet d'arme ye sa sous-officier polisi kɔnɔna na olu caman kɔni nana maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ka ressources humaines kunna sa ni o ye polisi dangan ye polisi ka ressources humaines dangan ye ale fana tun bɛ yen min ye Yusu Kone a y'a ɲini denmisɛnninw fɛ sa minnu bɛ ka nin ɲɔgɔndan in kɛ u k'u jija sabula a kɛ kun ye ka polisi ma a ma falen ɲɛnamaw sɔrɔ polisi baarakɛla ɲɛnamaw polisi cɛ jɔlenbaw minnu bɛ se ka baara kɛ a y'a yir'u la fana u k'u cɛsiri baara in ka kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ sabula waati belebeleba dɔ don min ye jamana ɲɛmaaw sigilen don k'a jaabi kɔnɔ ka se ka polisi cɛta in k'ale kɛ tilennenya ani laadiriya kɔnɔ na Yusu Kone y'o ɲini fɛ ka sɔrɔ ka k'an bɛɛ da u ye fala ye Mali ni Alizeri halisa a ma fara ɲɔgɔn na dɛ Alizeri jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri Nations Unies kɛnɛ kan ale bɔra sa ka kumaw fɔ Mali ma dɔgɔyamaw yera a la lagosiliw yera a la Nations Unies sigicogo hukumu kɔnɔna na Mali yamaruyalen don a ka se ka kuma a b'a fɔ mun fɔ nanzarakan na ko droit de réponse Mali lasigiden min bɛ Nations Unies na New York kaw fɛ n'o ye Isa Kɔnfuru ye ale ye droit de réponse ta ka ɲɛsin Alizeri ma a ko ko min ye ɲɛmaaw ye k'a b'u fo ko Mali nin ta anw taabolo ye k'a fɔ ko anw bɛ droit de réponse ta ka ɲɛsin jamanaw ma kuma tɛ jamana mun mana dɔwɛrɛ fɔ ka nɛni ani lagosili ta ka ɲɛsin Mali ma n'o ye Alizeri jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ ye ko ale kɔni tɛna i ta o fɛ o ye nɛni ni dɔgɔyama min ta ka ɲɛsin Mali ma ko ayi ale bɛna fɛn fɔ fɛn minnu bɛ se ka fɔ bonya ni karama kɔnɔna na ka kɛ ni jɛrɛ jɛkulu yɛrɛ ale ka bonya n'a ka karamaw ye Isa Kɔnfuru ko Mali anw nana yan an nana ka na baara kɛ nka an tɛna n'an yɛrɛ jigin k'an yɛrɛ masulu ka bɛn maaw ma maa minnu ka baara ye kunnafoni baaraw ye maa minnu ka baara ye nɛniw ye n'u tɛ bonya ni karama kɛ don foyi la n'o ye Alizeri jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye a ko sa ko nka a ka kan bi ale ka segin kumaw ka kuma minnu n'a y'o fɔ n'olu ni tiɲɛ tɛ kelen ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la a ko a b'a ɲini a ka dɔn k'a faamuya ko Mali a ye maa min bila ka na kuma ɲina o ye général de division Ablaye Mayiga ye premier ministre fana don nin kalo in tile 26 a y'a ka laseliw kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ Mali ale ni Alizeri cɛ nin waati in na a ka kumaw ye tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye k'a fɔ bi ko min ye Alizeri ye a fanga in a bannen don pewu Mali k'ale to yen a k'a ka baaraw kɛ ko fo a k'i sen don jagoya la Mali jamana ale baara cogo la a ko fana ko min ye o ko in ye mun nana fara o kan o ye Mali ale ka drone min gosira Alizerikaw fɛ mars kalo tile 31 ka dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 min ye o waleya in ye o kɛlen kɔfɛ sa Mali gouvernement kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa k'a lajɛ k'a ye k'a fɔ ko min Alizeri yɛrɛ ye u ka jamana ni jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale de kɔni ye communiqué kɛ sa k'a jira k'a fɔ k'u ye pankuru dɔ gosi kilomɛtiri 2 Alizeri ale masuruna na ko o waleya mun fɔlen filɛ nin ye Mali ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sigi o ko in na min ye tile 3 o kɔfɛ Mali ye a ɲini Alizeri fɛ danaya minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani baarakɛɲɔgɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ u k'u ka daliyaw di olu ma mun b'a jira k'a fɔ ko pankuru in binna u ka dugukolo kan ko Alizeri y'i ban petu o la Mali ye a yɛrɛ tɔgɔla sɛgɛsɛgɛli boloda n'o o fɔra communiqué kɔnɔ n'o ye Mali gouvernement ka communiqué bi 7 ye avril kalo tile 6 a ko sa ko min ye waleya in ye
ko kɔni an ka pankuru ciliko ye wa o de y'a to bi alizerikaw fusinenen don wa min ye o jaabiw ye o ye mun yira k'a fɔ sa ko alizeri kɔni jamana a ma sɔn fiyewu ani mali ka jɛ ka baara in kɛ sigana kɔni tɛ min na pankuru in kɔni tɛ se ka se alizeri ka dugukolo kɔnɔna na cogoya si la alizeri ka dɛsɛ ka o mɔɲɔmɔɲɔw fara ɲɔgɔn kan ka daluyaw di maaw ma ko nka ko min ye pankuru in ye a yɛrɛ ma se alizeri ka dugukolo sanfɛ a bɛ ka kuma minnu fɔ k'olu tɛ tiɲɛ ye ko ni maa min ye nin ko in faamu k'i b'a ye k'a fɔ ko alizeri jamana ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri a nana kuma min fɔ yan k'o ye nkalon ye kilomɛtiri fila ko kuma min b'a da k'o ɲɔgɔnna nkalon tɛ yen ko nɔn tɛ n'o don pankuru kana se ka bin aw ka jamana kilomɛtiri fila aw mana n'o ŋɔɲɔŋɔɲɔw ye aw mana n'o karilenw n'o binnenw ye aw ka dugukolo kan fo taara a yɛrɛ sɔrɔ kilomɛtiri 9 ani tila mali ale dugukolo o fanfɛla de la k'o bɛ se ka kɛ cogo di sa maa jumɛn bɛ se ka da nin kuma in na isa kɔnfuru ka laseli la a ko k'o la sa ko mali ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ani alizeri bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko in na cogo o cogo ko alizeri ma sɔn ko alizeri ka muruti n'a ka ban kɔnɔna na mali ka daluyaw bɛ a bolo mali ye a yira sa alizeri jamana la k'a fɔ ko nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye koyi cɛncɛn fuga basigibaliya aw sen bɛ a la aw t'a fɛ jamana in ka suma aw t'a fɛ jamana in ka lafiya min ye anw ye a y'anw ka pankuru dasiri min kɛ nin anw y'o faamu o la sa min ye bamanci wɛrɛ juguya wale kɛbaw kɔnkɔrɔ donni kɔni ye alizeri i sen b'o la bi i sen b'o la sini n'o tɛ bankun tɛ i ma k'a fɔ ko kana ko i na anw ka kuma gouvernement y'a yir'o la sa ko o ko in kɛlen ale fana ye plainte ta ka don o la cour internationale de justice la ko alizeri kana i dan tigɛ kana ɲɛfɔli kɛ yaasa maaw ka ko in tiɲɛ dɔn k'o fana kɛlen ko olu yɛrɛ kɔni tun b'a dɔn ko alizeri tɛna nin sɛbɛn ye koyi ko a ka ban ma bali olu la fiyewu isa kɔnfuru ko bi ko min ye daluya t'u bolo foyi t'u bolo u bannen don cɔ ka na sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ nɔ minɛ wa min ye waleya min ye u y'a kɛ a man ɲɛ alizeri ka nin ko in dibi ni nin ko in k'o bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ sa cour internationale la justice ale tun kan ka baara min kɛ o tɛ se ka kɛ ka alizeri to nin ban in bolo kan mali gouvernement ale kɔni bɛ min ye dusumankasa yira sa o ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu b'ale bolo a n'a ye daluya minnu sɔrɔ olu danganiyalen don bɛɛ lajɛlen bɛ olu ye wa alizeri a bɛ ka nkalon minnu tigɛ a bɛ ka kuma minnu fɔ a tɛ ka tiɲɛ fɔ ko in na min na mali tɛna jɛ n'o ye bi a tɛna jɛ n'o ye sini min ye bamanci wɛrɛ ni wale kɛbaw ye olu de tun kan ka dasi mali dɔrɔnni fɛ wa fo min ka dɔn diɲɛ fɛ o ye o de ye alizeri tɛ fɛ o de ka fɔ fo ka fɔ a ɲɛna a k'o dɔn o la gouvernement kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko alizeri ye an ka pankuru gosili min kɛ isa kɔnfuru ka kuma na a ma bɛn a ma bɛn a ma bɛn a ma sini wa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye mali gouvernement ale b'a dɔn k'a fɔ ko alizeri filɛ ka nin waleya min kɛ nin ye o bɛ taa waleya juguya la waleya min ni mali waati min na alizeri b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta mali ye FLN dɛmɛ a ka se ka o kɛlɛ kɛ ka se sɔrɔ faransi kan faransi min tun bɛ fɛ ka jɔnya juru siri alizeri la ko mali teri de ye alizeri ye mali sigiɲɔgɔn de ye alizeri ye o la min ye mali gouvernement ye sa a bɛ welewelema dabila alizeri gouvernement ye a k'i sen bɔ mali kɔnɔna kow ɲɛnabɔli la a k'i sen bɔ mali ka baaraw kɛcogo la min ye mali bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan a k'a to yen mali yɛrɛ k'a tija a yɛrɛ ye bamanci wale kɛbaw kɔni dasili k'olu bɔ k'u bin k'u bɔ baara la cɛncɛn fuga jamanaw kan u b'a ɲini u fɛ n'u mana u dɛmɛ u kana u sen don o ko la wa ko min alizeri fanga ye n'a b'a fɛ a ka fangaw n'a ka sew ka se ka lafiya a ka sɔn nin waati in na ani maa tɔw ka baara kɛ baara min b'a to bamanci wale kɛbaw bɛ kɛlɛ mali gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin alizeri ma halisa u k'a lajɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya ni balimaya ni sigiɲɔgɔnya min bɛ yen u ka baara kɛ basigi ni lafiya o la dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ min na yiriwali kuntalajan an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'o de cɛ ka ɲi isa kɔnfuru ko sa ko a b'a ka kuma kun cɛ ni min ye o ye k'a fɔ mali tɛna sɛgɛn a tɛna ɲinɛ a ka jamana kɔni o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen lakanali ko la san 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u kɔnɔminɛw olu la kɔlɔsili la min ye isa kɔnfuru ye kununko fala ye ale ye nin laseli de kɛ diɲɛ seleke naani tɔn kan Bamako ko tajiko gɛlɛya ko a kuma cayara sisan jɛkulu min bɛ yen n'o ye baarakɛyɔrɔ ye ni ale ka baara bɛnnen don sɔngɔko la kɔlɔsili ma u ko sa ko olu jiginna dugu kɔnɔ kununko fala ye Bamako o la sa u y'a ye k'a fɔ ko taji ni o ye gazuwali ye ale kan ka feere 445 ko o ka feere o sɔngɔ la min ye gazuwali ye o ka feere 445 la min ye esansi ye o ka feere 155 la ko o de sɔngɔ kɔni ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ wa DNCC maaw ko n'o ye Bamako bolofara ta ye k'u ye kununko munumunu min kɛ u ye station caman datugu Bamako kɔnɔna na
ko sabula sɔngɔw tɛ ka labato o la sa ni maa min kɔni ye station ye ko sɔngɔ tɛ se ka labato yɔrɔ min i bɛ se ka numéro min dasi k'u wele o ye 36 088 ye walima 36 099 36 088 walima 36 099 n'i y'olu fila wele waati o waati baarakɛ waatiw la maaw na i jaabi station kɔni caman k'u y'olu datugu minnu kɛlen don ka taji ale sɔngɔ gɛlɛya fala ye anw ka dugu la Segu taji sɔngɔ gɛlɛyalen don Segu kɔnɔna na bi min ye moto katakataninw ye olu fana ye dɔ fara u ka sara kan u tun bɛ maaw tali min kɛ 40 u y'o kɛ 50 ye ka dɔrɔmɛ 10 fara a kan ko sabula taji tɛ ka se ka ye wa maa caman bɛ Segu kɔnɔ bi olu ye senna taama o kɔrɔ dɔn ni o ye an bɛ taa sisan sɛnɛko ta fanfɛla la sɛnɛ hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye sɛnɛkɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banga Sumara la kɔnɔw kɔni bɛ ka olu sɛgɛn Ɲambiyakaw ni Jankaw fɛ yen Banga Sumarabolo kɔnɔna na Banɲaŋara cercle région kɔnɔna na ani Direkaw fɛ yen kɔnɔw ye tiɲɛni don maaw kun ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni yaasa u ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen kana taa pewu olu yɛrɛ kɔni ye kɔnɔw kɔni u kɔnna k'u ka sumanw tigɛ ka t'olu bila jiginɛw kɔnɔ nka baaraw bɛ sen na sa jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka nin ko in kunbɛn sabula a yirala k'a fɔ min ye kɔnɔ ninnu ye o tɛ se ka to yen ten hali n'o y'a sɔrɔ bi sɛnɛ bolofara min bɛ nin ko in kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko kɔnɔ minnu fana jaabi ka bɔ bɔlɔlɔ sira fɛ k'olu tɛ dɛ ko a t'o darawuli bɔ nka baara kɔni bɛ ka kɛ sa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na sɛnɛkɛla ninnu u ka sumaw bɛ se ka lakana cogo min na jajugu minnu bɛ kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ko o ye yan kɔnɔw ye k'o tɛ yan ye bi o tɛ yan ye sini ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili t'o la lakɔlɔsilikɛbaa minnu fana bɛ yen sa olu ko nin kɔni waati jan de kɛra min ye kɔnɔ ninnu minnu bɛ nin baara ninnu kɛ u kɛlɛli a jɔra kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ basigibaliya ko o de y'o sababu ye ko fo ka sigi sen kan ka baara kɛ fala ye kalanta labɛnw olu fana bɛ senna Gawokaw fɛ yen min ye Gawo kapu ye ale kɔni ye akademi tɔgɔla sa olu kɔni ye Gawokaw olu fara ɲɔgɔn kan ko ni Ala sɔnna ma sini octobre kalo tile fɔlɔ k'o ye kalanta ye ekɔliden somaw min ye ekɔli karamɔgɔw ye u bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan sa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka sigi min ye baarakɛlaw ye u ka juru min bɛ u y'u da don o kuma na dɛ fala ye ko k'u ka juru sara Bafulabekaw fɛ yen ni kura fiyɛra Mayinakaw ka kalanso la koyi kalanso in u ye biro kura sɔrɔ ka magasin kura sɔrɔ ka ɲɛgɛn kura sɔrɔ min ye baara in sa ale kurumu kala ka bɛn ni ekɔli ta ye sefa wari 8,8 o de donna la ekɔliden kɔrɔ minnu bɛ Mayina ani u ka duguden minnu bɛ yen olu de y'o di ka minɛnw fana sa yaasa kalan a bɛ se ka kɛ cogo min na Mayina ka ɲɛ ɲina kalanta hukumu kelen fana kɔnɔna na n'o ye sini ye min ye minisiri Madina ale ye laseli kɛ sa ko maaw k'u hakili to denmisɛnninw na sirabakannaw la fala ye nin ye kibaruya duman ye sabula an y'a ye k'a fɔ kalan ma ta ka ban denmisɛnninnakaw kɔni bɔ nɛgɛ moto boli ɲɛ a ko sa ko yaasa kalanta ka kɛ basigi hukumu kɔnɔna na k'u y'a ɲini sa maaw ka jija ka kasiki don denw kunna sabula a b'u kisi denmisɛnninw fana u k'a lajɛ u bɛ sira tigɛ yɔrɔ min na maaw k'u hakili to o la ekɔlidenw ni kalanden minnu bɛ sa ni moto b'olu bolo olu fana k'u hakili to u yɛrɛ la a y'a yira sa k'a fɔ ko sira minnu bɛ yen ni olu dabɔlen don moto boli yɔrɔ kama u ka tɛmɛ olu siraw fɛ yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na sennatigiw tɛmɛba yɔrɔ u ka olu to yen siraba kan Madina y'a ɲini u fɛ fana minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ mɔgɔ 3 ye mɔgɔ 4 ye moto kan ko k'o dabila sennatigiw k'u hakili to o la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na denmisɛnninw tɛmɛyɔrɔw n'u tɛmɛsiraw k'olu lajɛ sira minnu fana dilannen don sa ni maaw kan ka tɛmɛ olu fɛ n'o ye passerelles ye olu bɛɛ lajɛlen ka fɛ Madina ko sa ko a b'a ɲini polisiw fɛ k'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ circulation na bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin yɛrɛ la mototigiw fana k'olu fana k'u hakili to denmisɛnninw na nin waati in na kalanta hukumu ale kɔnɔna na fala ye k'o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ sisan an bɛ taa Etats-Unis kaw fɛ yen George association bɛ malidenw tɔgɔ la yen olu ka ɲɛmaa n'o ye Mahamadu Balo ye ale min sigira nin y'a siɲɛ 2nan ye san 2 manda o kunna a ka président d'honneur n'o ye Mahamadu Simaga ye Sika Kone olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ 22 ale kɛnɛ kan min ye Dafe ye ale ni Sisogo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara an ka fédération malienne d'athlétisme ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye Idrissa Ba ye Ousmane Jara ni ale yɛrɛ athlète kɔrɔ olu tun bɛ yen min sɔrɔla ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan sa an ka jɛ k'o lajɛ Balo ale kumakan b'a la ale ni Sika Kone an ka jɛ k'o filɛ. Un but, une foi pour une Afrique unie. Si le
Salamu alaikum. Vraiment, nisɔndiya dɔrɔn de bɛ an fɛ yan. An bɛ dugawu kɛ c'est-à-dire Ala ka bɛn n'an ka jamana na. An ka jamana bi jugu minnu ka bolo vraiment jugu kɛlen don k'an ka jamana sɛgɛn. An bɛ dugawu kɛ vraiment Ala ka armée se u la. N'a fɔ ser'u la cogo min na Ala ka dɔ far'u kan. Vraiment o de kun do ka f'i ye. An kɛlen ka Sika Kone sɔrɔ bi. Vraiment Sika Kone patriote de. A y'a ka contrat de canceller Washington. Je sais que Malien bɛɛ b'o kalama. Mali kosɔn bɛɛ bɛ wariko dɔn jamana in kɔnɔ. Mɔgɔ min b'a ka contrat canceller a ka jamana kama o tɛ bɛɛ ye. Vraiment anw y'a sɔrɔ an ka kɛnɛ ka Atlanta ye a diyara an ye. Donc Sika Kone nana yɛlɛmana Atlanta équipe la. Donc u taara play-off yɛrɛ la. Vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a nana an ka 22 kɛnɛ kan k'a fo k'a waleɲuman dɔn. A n'a teriw nana ɲɔgɔn fɛ n'o ye Dafe ani Sisoko ye. Vraiment an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. Vraiment Sika ye patriote de n'a sera kɛnɛ o kɛnɛ kan vraiment a kan ka bonya o kɛnɛ kan. Parce que mɔgɔ min b'i ka contrat sacrifié i ka jamana o tɛ bɛɛ ye. Donc a y'a ka contrat de sacrifié Mali ye. Donc an b'a fo vraiment k'a waleɲuman dɔn. A nanen Atlanta yan an bɛ bonne chance à elle. Vraiment a nanen Atlanta team na Ala k'a ɲɛ a bolo. Vraiment u bɛ play-off la Ala k'a tɔ bɛɛ ɲɛ. Vraiment an bɛ dugawu k'a ye fana vraiment a nisɔndiya dɔrɔn de don a nanen an ka kɛnɛ kan. Bon nisɔndiyalen ba dɔn walayi nisɔndiyalen don vraiment ka se ka na Maliens ye yan nɔ ka se ka passer bon a fɔra ɲɛna wagati min na je ferai tout inchallah ka se ka na Ala nɔgɔya an sera ka se yan nɔ nisɔndiya dɔrɔn de bɛ n bolo vraiment wa n bɛ foli lase Malien bɛɛ lajɛlen ma Ala n ta yan nɔ Ala n ta yɛrɛ dɔrɔn tɛ Malien bɛ fan o fan fɛ. N'an bɔra États-Unis an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Burɛmkaw fɛ sa min ye musaka min bɛ sara merilakaw ye n'o ye Tezirali ye ka ɲɛfɔli k'o la sa denmisɛnninlakaw kɔni ye o barosigi kɛ barosigi in kɛ kun ye min ye Tezirali in sarali dugudenw k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ k'olu ka yiriwali baaraw olu de kɛ fala in n'an bɔr'o la seko ni dɔnko kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ ko biennale ɲɛbila baaraw bɛ sen na a ye Garalo wele n ye Itali fala ye Garalo ka maaw u ka denmisɛnninw ye Buguni mara denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn da in na ko ye fala ye Garalo yɛrɛ bɛ Itali est-ce que a bɛ nin kalama fɔlɔ ayiwa a ye n ka ci fɔ Garalo ye k'u ka duguladenw ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen da biennale ɲɛbila baara la o kɛra gale ye ɲɛnajɛ in ale kun cɛra Buguni kununko min ye Siraba Togola ale tɔgɔla ɲɛnajɛso kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye dɔnkili kɔni ye Fakola ale kɛra sabanan ye o la ka Buguni k'o kɛ filanan ye ka Garalo kɛ fɔlɔ ye o la o kɔfɛ sa min ye danse traditionnelle ye tuguni Fakolakaw olu ni Kajanakaw olu kɛra filanan ni sabanan ye Kajana ale kɛra fɔlɔ ye o la ensemble instrumental la sa ye Garalo ye ale kɔni ye sabanan jɔyɔrɔ sɔrɔ ye Buguni ale kɛra filanan ye ka Kajana kɛ fɔlɔ ye o la min ye ɲɔgɔlɔn ye sa Buguni Yanfoyila ani Garalo olu de kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ wa Garalo ale de kɛra fɔlɔ ye caciri la o y'a yira sa k'a fɔ ko classement général kɔnɔna maa min kɛra fɔlɔ ye Buguni mara kɔnɔna na o kɛra Garalo ye a ka kuru ye 67 buruburu 2 ye maa min dara n'o ka sa o ye Kajanakaw ye 67 buruburu 1 Buguni ale kɛra sabanan ye o b'a yira sa k'a fɔ ko Garalo de kɛra fɔlɔ ye n'o ye Garalo cercle ye ka Kajana cercle kɛ filanan ye ka Buguni kɛ sabanan ye min ye biennale ɲɛbila baaraw la o hukumu kelen fana kɔnɔna na fala ye Kayi fana ta kun cɛra Kayikaw fɛ sa min ye biennale ɲɛbila baara ye Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna n'o ye Kayi cercle ye ale de kɛra fɔlɔ ye koyi baara ninnu kun cɛra Sadi Abulayi Makoro Sisoko ale kɔnɔna Kayikaw fɛ yen min ye Kayi ye ale kɛra fɔlɔ ye ka Sajola kɛ filanan ye Bafula bɛ k'o kɛ sabanan ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra fala an ka faleyakaw ma fɛn sɔrɔ dɛ an ka maire wele dɛ Keɲeba an ma Keɲeba tɔgɔ mɛn classement na olu dun kun taara ni jamaba ye Alhaji Keyita a ko mana kɛ cogo min na i na tila k'o ɲɛfɔ an ye fala ye n'an bɔra yen Situr o fana tun bɛ ka kɛ Kayikaw fɛ yen n'o ye yɔrɔkɔrɔw lajɛli ye ani yɔrɔ salen minnu b'an ka jamana kɔnɔ o baara in kɔni kɛra Kayikaw fɛ yen sa a ko kun cɛra kari tɛmɛnen ɲɛnajɛ in a y'a to sa yɔrɔ salen minnu bɛ Kayi yɔrɔba minnu bɛ Kayi ka t'o yira denmisɛnninw ni maakɔrɔw la fɛɛrɛ in sigira sen kan Sidi Keyita n'a ka cɛdenw fɛ n'o ye agence promotion tourisme Mali ye ale kɔni ye nin kɛ sa san o san yaasa jamanaw kɔnɔna na mɔgɔw ka se ka yɔrɔ ye
min ye yanfana Wagadugu fala ye baaraw kun cɛra han sitôt no o ye tourisme ɲanajɛba min tun bɛ yan dɔɔni tɛgɛrɛ ni dumuni Mali anw kɛra fɔlɔ ye han a bɛ fɔ dumuni ma ko dessert an y'o premier prix ta ni ye maa minnu bɛ yen sa n'olu sikunkan bɛ fɛn na sa ka bɛ fɔ ma ko entrée an kɛra premier o la min ye Mali jamana kɔni ye a yira k'a fɔ yan kɔni tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma